taka ci fɛ bina jara ye mori même mɔgɔ min ka kuma ma cɛ ma bɛ a b'i sigi a kili kan k'a bi i sigi tabasi ni fɛnw na anw y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali kɛlɛ bɛ nɔgɔya don jan tɛ a mɔgɔ mɛ Mali kɛlɛ bɛ ban o misala su ye min ye parce que mɔgɔlankolon bɛ yɔrɔ min na sisan a wusulen b'u kɔ donc baara foyi t'u la réseau sanfɛ propaganda manamana ko i bɔ kun kan i bɔ sen kan mais an min fɔ maliyɛnw ɲɛna bɛɛ ka kɛ basi karamɔgɔ ye bɛɛ ka taa ka ci fɛ parce que n'u ye bilakoro de n'u se ka fɔ ɲɛ waye Gassama i fɔlen don madame ka ɲuman bɛ yen a bɛ fɔlen don ni mɔgɔ min se ka demande kɛ ka na a bɛ se ka demande kɛ ka na an bɛna fila fɔ concernant diinɛ ani Bina Jara awɔ parce que bibi in na Mali filɛ kɔlɔlɔ la foyi ma sama ka s'a ma diinɛ awɔ ani filaw awɔ Mali bɛ filaw ka kɛlɛ ani diinɛ ka kɛlɛ la madame comment Dramane ça va ka ɲuman b'i fɔlen don hali vous tapoter a ka partager a bɛ fɔlen don an bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ Mali kɛlɛ bɛ ban parce que a bilakoro ninnu ka marifa ta ka taa bin mɔgɔw kan ka taa walimuso minɛ ka t'u jɛnɛya ka taa wali dɔgɔnin minɛ ka t'u jɛnɛya an y'o f'u ɲɛna a jar'u ye u b'a dabila a ma diya u ye u b'a dabila parce que u bɛ manamana ko min na bilakoro ko de don awɔ mais yan kɔni toujours an ye maliyɛn den bɛɛ interpellé yɔrɔ la parce que kuma tɛ ala a yɛrɛ ka na a ka demande kɛ ka na an ka de fila fɔ concernant bilakoro in ka ko la parce que ne filɛ réseau problème de bɛ na walayi réseau problème de bɛ na a bɛ se ka demande kɛ ka na a kana sɔn bilakoro ka taa aw fɛn finmani ka jɛman ma ɲi Bina ninnu ye bilakoro de parce que u tɛ se foyi la ka marifa ta a lève tapoter a y'a tapoter a ka partager Bina ninnu ye bilakoro de ta marifa ta ko k'a bɛ diinɛ kɛlɛ la a bɛ taa walidenw minɛ ka taa bin u kan o de y'a kɛ ne fali ye kuma dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna Mali problème diinɛ don diinɛ jumɛn don wagabiya olu bɛ ka marifa ta ka mɔgɔw tɔɔrɔ olu bɛ ka taa bin mɔgɔw ka don o don olu bɛ ka taa mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ olu bɛ ka taa mɔgɔw ka nafolo suɲɛ ka taa n'a ye ka taa k'u sago ye c'est que wagati dɔ sera quoi il faut que Mali ko in na an ka ɲɛ yɛlɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye awɔ kuma tɛ sisan manamanakan b'u da ko diinɛ k'u ka bɔ ka tɛmɛ faso kan diinɛ u ka bɔ ka tɛmɛ ba kan diinɛ u ka bɔ ka t'i faga fɛn dɔ a bɛ ɲinɛ o kɔ parce que nin kumakan dɔ de n'i y'a fɔ denmisɛn ɲɛna ko diinɛ ka bɔ ka tɛmɛ a faso kan a bɛ kɛ sababu ye a bɛ marifa ta ka taa bin a faso kan a bɛ kɛ sababu ye a bɛ tasuma don a faso la a bɛ kɛ sababu ye a tɛ kɛ a balima fɛ a tɛ kɛ a sinjiw fɛ a tɛ kɛ a bangebaaw fɛ ni ɲɔgɔn camanba de bɛ Bina ɲɔgɔn bilakoro ɲɔgɔn camanba de bɛ yen ni hakililankolon b'u la bilakoro gawan busɔnmɔgɔ de bɛ ti villageois de bɛ ala minɛ ka marifa ta ka t'i da a kili kan ka marifa ta ka t'i sigi manamanakanfo la o y'a kɛ mɔgɔ ni Bina y'a ka sortie kɛ mɔgɔ bɛ bila paniki la ne fali y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔ si kana fɔ k'i bɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn Bina ka ko la koyi Bina bɛ ninnu bolo komi jo ni jo sɔnna b'a fɛ ka mɔgɔw bagabaga a bɛ taa ka jo ta ka na denmisɛnninw bagabaga ou kana muso bagabaga Bina b'o kanali la n tɛ Bina jo ka misɛn Mali ko la donc fɛn dɔ don quoi maliyɛnw problème bɛ Mali la a y'a bila kunna a bɛ ban don jan tɛ a bɛ ban parce que an y'o fɔ toujours mɔgɔ min bɛ nin ko nin na bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ minnu don kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don siya minnu don ani religieux minnu diinɛ minnu silamɛya diinɛ don ani filaw parce que den bi tɛ nin taabolo ninnu filɛ o commencé ka don taabolo siya saba de la a siya fɔlɔ ye min ye u commencé ka don surakaw la u commencé ka don comment dire ça tɔgɔ min na bɔn filaw la u commencé ka don marakaw la mais marakaw olu y'u ta kɛ jago ye ani wari ɲini mais a kalabancima yɔrɔ ninnu o y'a filalamɔgɔ ninnu ye a n'a sɔkamɔgɔ ninnu olu min taara diinɛ kalan dɛ olu bɛ ka essayer k'a fɔ k'u bɛ faso tɔɔrɔ ta ni mɔgɔ ma fɛ ka yɛlɛ ka na a bɛ se ka demande kɛ ka na a bɛ se ka demande kɛ o kɛba Kariba Kulubali kan ɲuman bɛ yen a bɛ se ka demande kɛ na a y'a ka demande kɛ na an kana fila fɔ an bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ k'a da ka sunɔgɔ Mali kɛlɛ bɛ ban don jan tɛ parce que Bina ye bilakoro de wala kɛ n'a ka sortie kɛ an ye min fɔ mɔgɔw ɲɛna cɛ a ye taga ci la Bina se ka foyi kɛ même kunu gawanden sigilen don manamanakanfo la n'i y'a ye ne fa bɔra ka kuma parce que fɛn dɔ de don ni maa ni t'i yɛrɛ bolo n'i kɛra komi kasuladen i t'i sago la manamanakan ni pupapo kɔ c'est à dire i b'a dɔn n ko ninnu bɛ kuma quoi i bɛ sigi ka miiri k'a fɔ
est-ce que ita donga fo sari u mirinu yoro mi quoi nous be kuma mais il be sikire ni quoi u mirinu famille quoi e bi ka ta wal fo fra e bi ga wal fo tonyo e bi ga wal fo bo ku bla jago kuma na mo bira te bi sigi juga ka fo ko no khalifa ko ni ay ko bora kan kuma fo ko ta ire bulu sari baro quoi ha nous mo langolo nu ko quoi ni esla kamiri quoi abike kum faka di la quoi mais ami fo mo nyina bekato slansi kono bekato hakili sigila malik la beban parce que nous nyamro di tabulu bugabia tabulu ne malik toron wallahi kaba ika shiala kab fuka tanoro wal tabulu la omi botune ulubi nege ukam mana kanu ka zini ka livre do seben kabla wala kene falina kuma fo mo ina quoi ni mo dimi dana quoi on bura bokolo muna quoi wallahi we dimi dana parce que arabu yu ngasi glan ka blanc o mu livre o livre mu seben ka blanc a livre nafa abikata jonka a livre tono abikata jonka o modun anu fufafu anu kloma samo o bika tono du ma anta gra to gudme ni abibina ame barake ka warta kata di arabu ma ko hiji ni ame barake ka warta kata do arabu finna ko do ana ni ame barake kata arabu kan ko warta kata do arabu kana karabu ka kankala be debor gasa an kan siga miri c'est fendor do ko mo be ni ko kwa ha akuma ndon ko zuwa shiro kwa na fura malene be alamine imana kuma nini ko arabu ma go ubi fanani ki banani ubi buruja ubi kuma be takafima ala kira kota shaka jan kota bina ali kota pupapukan arabu zini arabu ka histoire o de filɛ k'an faso détruire a fɛnɛ min garibuya lajɛ mun garibu denmisɛnw no bɛ ta k'u former ka hakilina kolon ta k'a d'u la hakilina kolon min ye ko non ko diinɛ ko ka bɔ ka tɛmɛ faso kan est-ce que n'i y'o fɔ bagan ɲɛna n'i y'o fɔ bɛti ɲɛna i t'a ko dɔn a faso ma mais ni ɲɔgɔn caman de b'an fɛ yan ka taa mɔgɔw nɛgɛ hakilina kolon k'a ta k'a d'u kunna c'est an ka sabali quoi